Falaye jamana kono kiwariyaw an bɛ taa kidalikaw fɛ kidali guvɛnɛri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maaw tali baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli karamɔgɔ ka se ka don faso baara la kidali marabolo kɔnɔna na ko a maataw olu bɛna daminɛ ani marabolo minnu bɛ kidali kɔnɔna na ko ka olu maaw tali sugandili baaraw k'olu sigi sen kan ni maa min b'a fɛ sa ka sen don ɲɔgɔndan in na yaasa i ka se ka taa sɛbɛn i bɛ se ka to k'o bilali daminɛ sɛbɛnw bilali bɛ daminɛ juin kalo tile 15 ka taa bila min ye juillet kalo tile 17 la o bɛ k'a kuncɛli ye don o don k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 ma tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma sɛbɛn ninnu bɛ se ka bila min ye kidali gouvernorat la Gawokaw fɛ yen walima nɛgɛjuru sira o ye 78 60 41 44 ye 78 60 41 44 ni maa min y'o wele i bɛ se k'i ka sɛbɛnw da yɔrɔ minnu fana bɛ yen sa ni sɛbɛn ninnu kɔni bɛ se ka ye ale ni ɲɔgɔndan sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ yen o ye kidali ale tɔgɔla sa min ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu labɛnnen don u bolo o ye Gawokaw ka place min bɛ yen n'a fɔ ma ko place de l'indépendance sɛbɛn dulonnen don yen secrétaire général du gouvernorat kidali n'o o bɛ Gawo kɔnɔna na a bilalen n'o ye Gawo mairie kɔnɔna fana maaw bɛ se k'a ye yen a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna na fana o ka secrétariat fana bɛ yen o yɔrɔ dɔnnen don o ka nɔgɔn kosɛbɛ n'i bɔra kan na k'a kɛ komi b'i kunda pankurutigi kɛnɛ kan sa a fɔ yɔrɔ Masako station SBT a ɲɛsinnen don o ma min ye Bavaria ye o kɛrɛfɛla la Gawo bɛɛ bɛ yen yɔrɔ dɔn kidali gouvernorat kɔni Gawo bɛɛ bɛ yen yɔrɔ dɔn sangaw fɛ yen Falaye kɔɔri sɛnɛnaw olu ye lajɛ belebeleba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanni kucala olu farala ɲɔgɔn kan sa ko samiyaji nata in a ko bɛ cogo di yaasa cogoya min na kɔɔri sɛnɛnaw bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ cogo min nɔgɔ min ni jamana bɛna musaka don o la baabu ye tali kɛ o la min ye lajɛ in kɛnɛ kan ntɛnɛn tɛmɛnen kucalakaw olu ka kɔɔri sɛnɛnaw ni sangaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a yira sa CMDT la min ye kucala kɔnɔna na olu ka laɲini ye min ye encadrement kan ka kɛ cogo min société coopérative olu minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ baaraw kɛ u b'a fɛ ka sabiya lajɛ cogo min na u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ k'a kɛ bataki belebeleba kelen ye min bɛna ci sɛnɛ ɲinisiriso ma ale ni CMDT maaw ma Mayinakaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra sa ko moto minnu bɛ mankan bɔ kosɛbɛ olu minɛli o baara senfɛ sa a yirala k'a fɔ ko min ye Mayinakaw kɔni ye o y'a yira fana k'a fɔ moto minnu bɛ damatɛmɛ bolili fana kɛ o tun y'o baaraw sigi sen kan juin kalo tile 5 a yira sa k'a fɔ moto 20 ɲɔgɔnko tɛgɛ sera ka da o ka bidon in na Mayina yɛrɛ kɔnɔna na minnu ta ye bolicogo jugu ye walima minnu ka tuyau tigɛlen don n'u bɛ mankan bɔ ka maaw tɔɔrɔ mairie ale ni sifinw ka tɔn olu de baara in sigi sen kan sa k'a yira k'a fɔ ko min ye moto yɛrɛ kɔni kun tɔ kɛra sa tuyau yɛrɛ kɔni u kɛlen ka t'o suwa de ka mankan bɔ su ni tile an jatigɛlen don a bɛna dɔ fara an ka jatigɛ kan ko delili t'a la dɛ Falaye Mayina jeunesse ko delili t'a la wa min ye maire fana ko delili t'a la ko ka nin ko in to ta fo ka taa se waati min ma ni basigi nana ni maaw y'a faamu u bɛ sɔrɔ ka moto ninnu k'o lajɛ u bɛ sigi sen kan cogo min na Gawokaw fɛ yen Jakarta sɔngɔ ko ale yɛlɛla koyi 30,000 ani 15,000 a bɔra o la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 125,000 la bi Gawo kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye 60,000 kɔni tun bɛ minnu sɔrɔ fɔlɔ bi n'i ye 100,000 bɔ i t'a sɔrɔ f'i ka 25 fara a kan Gawokaw yɛrɛ kɔni ko k'olu dabali banna saw gouvernement ye ale ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye moto belebeleba ninnu tɛ boli fɛɛrɛ wɛrɛw sigilen don bi Gawo yɛrɛ bɛ se ka ba sigi cogo min ko nka ko Jakarta sɔngɔ de parila ka yɛlɛ tan cogo la ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini wa min ye Jakarta ye Gawo sugu la bi a dɛsɛlen don pewu sabula n tɛ san sɔngɔ o dalen don a kan Mayinakaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye Beremaso ye Beremaso a yira sa k'a fɔ ko fiɲɛkolon fanda mara dɔ kɔni cira nin kalo in tile 8 min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 waati dugu in kɔnɔna na sa n'o ye Beremaso n'u b'a wele ko PK 84 80 880 a yira k'a fɔ ko o commune kɔnɔna na Mayinakaw fɛ yen min ye fiɲɛ in ye a ye tiɲɛni kɛ yiriw a taara n'olu dɔw ye minɛn dɔw a taara n'olu ye jaralaka minnu tun bɛ yen ni fanga t'olu la a y'olu bɛɛ lajɛlen salo ka t'u bila bugu fiyɛ dɔ kɛrɛfɛla la Falaye Ala ka u ɲuman bɔ a la o la sa ko welewelema dalen don dugudenw ma sa u k'u hakili t'u yɛrɛ la nin waati na samiya daminɛ in na fiɲɛ ko ale barika ka bon kosɛbɛ nka sanji o kɔni tɛ ka na cogoya si la DEF ale baaraw banna ɲɔgɔndan sɛbɛnw k'olu lajɛ ka kimɛli kɛ u la n'o ye correction ye k'o daminɛna Kayi ani Kitakaw fɛ yen min ye nin yɔrɔ fila in kɔni sa olu ye baara daminɛ kabini ni ntɛnɛn tɛmɛnen Kayikaw ni Kitakaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan sa k'a lajɛ min ye académie ninnu ye sa u bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn ma cogo min denmisɛnninw ka sɛbɛn ninnu olu correction bɛ se ka daminɛ cogo min na basigi ale ni lafiya kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen ATT bugukaw olu ye wulikajɔ kɛ yaasa dingɛ kolon minnu b'u fɛ yen ale ni fossé dingɛ minnu bɛ yen
ji a kana taa n'u ye ɲina u ye wulikajɔ kɛ sa ka fosse ninnu bɔli daminɛ baara in sigira sen kan denmisɛnnin minnu bɛ kin yɛrɛ kɔnɔna na min ye Kayi ATT bugu kɔnɔna na wa laɲini talen don sa dugudenw yɛrɛ fɛ ale ni kin kɔnɔmaw yaasa u ka sigira yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na u ni denmisɛnnin minnu bɛ kin kɔnɔna na olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ntɛnɛn o ntɛnɛn dɔgɔkun o dɔgɔkun sa fala ye olu na wulikajɔ kɛ n'u sera ka min bɔ u n'o bɔ ni bɛɛ ye nin ladege hakili la k'a fɔ a ko bɛ sɔn ka fisaya Kulukorokaw fɛ yen ji litiri 700 o de dira maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni jiko gɛlɛya bɛ olu la Kulukoro fan min bɛ yen bi ni jiko gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ o ye minnu bɛ kulu sanfɛla la o t'anw Plateaukaw ye sa wa o la min ye ji litiri 660 k'o de kɔni tilana k'a daminɛ mai kalo tile 29 kana bila juin kalo tile 5 la Kulukoro ale yɛrɛ kɔnɔna na gouvernement maaw olu de ye nin baara in sigi sen kan yaasa min ye maa 77,792 olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kin minnu bɛ yen n'olu bɛ kulu sanfɛlaw la k'olu ka jiko ka gɛlɛn wa funteni barika ka bon fana a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛna to sen na fo samiya ni ale donna waati min Kulukoro gouverneur ko k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani sapeur pompier maaw olu ka wuli ka jɔ Yorosokaw fɛ yen maaw caman nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka laadala yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko tile ni ale u ka numuw ka yɔrɔ ye sa Fandaga da la u y'a yira sa k'a fɔ ko laadala san o san ni baara in ale bɛ kɛ maa minnu bɛ sa n'olu bɛ t'u dama kasi tile la olu kɔni caman nana baara in kɛra ntɛnɛn don baara in daminɛna dɔgɔkun kɔnɔ k'a kuncɛ ntɛnɛn don a yira sa k'a fɔ ko maa caman nana ka bɔ u ka marabolo bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso n'a lamini min ye Karunkuralakaw olu fɛ yen tile ale labatoli ni a ladɔnni o baaraw olu kɔni kɛra min ta ye sɛ ye min ta ye misi ye min ta ye saga ye min ta ye ba ye bɛɛ lajɛlen nana ka nin hamina fɔ dugu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ka min kɛ o ye ka dugawu don kɛ sa samiyaji bɛ se ka ja cogo min na sɛnɛfɛnw bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye maa caman fana ye olu ye laɲini kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ka ŋaniya kɛrɛnkɛrɛnnenw ma n'o ye baarako ye n'o ye furuko ye n'o ye basigi ni lafiya ye jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na u ye nin bɛɛ lajɛlen bato olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa jamana kɔnɔ kibaruyaw la Croix Rouge ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ye wulikajɔ kɛ Mali jamana fan caman fɛ nin waati laban in na kabini gɛlɛya ye Mali jamana sɔrɔ avril kalo tile 26 Croix Rouge ale ye wulikajɔ kɛ min ye CICR ye n'o ye Croix Rouge international ye ale ni Mali Croix Rouge olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma yɔrɔ caman na o la sa mai kalo in kɔnɔna na u y'a yira sa ko ji kɔni k'u y'o di ani maa minnu bɛ yen n'olu joginna maa 16 olu joginna bingaliw senfɛ Bankasi ni Baɲangara u y'olu furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti dɔgɔtɔrɔso la min ye furakɛliminɛnw furaw u y'olu fana di ka minɛnw fana di yaasa cogoya min na maaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye furew fana ye olu lasagoli baara u y'olu fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka minɛn di olu ma min ye minɛnw fana sera ka di sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo fana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min na ani Moti Croix Rouge ka wulikajɔ ni cɛsiri fana kɔnɔna na Croix Rouge international min ye taji litiri 10,000 ye u y'o ta ka o di gasoil la yaasa min ye Moti dɔgɔtɔrɔso ni Gawo dɔgɔtɔrɔso olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ji fana u y'o fana sinsin ni baara kɛ Gawokaw ale ni Narakaw fɛ yen min ye taji u y'o litiri 27,000 u y'o fana ta k'o di taji la ale ni groupe électrogène ni caviar 500 u y'o di SOMAGEP maaw fana ma wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa min ye Croix Rouge international ye a ka dɛmɛ sera maa minnu ma sa n'o ye du ye o bɛ taa se du 750 ani 50 ɲɔgɔn ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ Baɲangarakaw ni Sewarekaw fɛ yen donbolo kɛra u ye nka caman kɔni kɛra musaka yɛrɛ dili ye u se k'u ka balokow ɲɛnabɔ cogo min na u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw fana ma min ye guwa 1000 ye n'o ye bagan maralaw ye u y'olu dɛmɛ Tawudenikaw fɛ yen 1500 u y'olu dɛmɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen bagan dumuniw u y'olu fana di a yira sa k'a fɔ ko Gawokaw fɛ min ye tɔni 37 ani tila u y'o di malosi la yaasa min ye sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛkɛla 600 olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min na o waati kelen na sa min ye bagan 56 ye u y'olu fana ka boloci kɛ Motikaw olu fɛ yen Croix Rouge ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko Mbawako kasobonba fana kɔnɔna na a donna yen maa 7,600 u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma min ye panneau solaire ye u y'olu sigi yeelen ni fiɲɛ o bɛ se ka don kasodenw kan cogo min na kasodennaw fana ye fura sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani balo minnu bɛ yen n'u bɛ se k'u dɛmɛ k'u to kaso kɔnɔna na Croix Rouge kɔni ka koba min kɛra sa o ye k'a yira sa k'a fɔ bi
olu yɛrɛ degunnen don k'a ye k'a fɔ bingali ni walijugu bɛ ka kɛ a bɛ ka ta ka ɲɛsin maaninfinw yɛrɛ de ma olu tɛ fɛ se ka kɛ adamadenw ma k'olu ye k'olu to yen min ye maaw magoɲɛ yɔrɔ minnu bɛ yen se ka na kɛ olu ma dɔgɔtɔrɔsow b'o la kalansow b'o la batokɛyɔrɔw b'o la olu tɛ fɛ se ka kɛ nin si bɛna Croix-Rouge y'a jira sa k'a fɔ kɔni ko ale bɛ Mali kɔnɔ yan kabini san 1991 CICR ale bɛ wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ degun na Mali camancɛ a n'a kɔrɔnyanfan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka bolofaraw bɛ Bamako dɔ bɛ Moti Tumutu Gao Kidal Menaka wa min ye san 2025 kɔnɔna na fana u ka wulikajɔw y'a to maa 1,000,000 ani maa 100 u sera ka dɛmɛ ta ka don olu de ma Mali jamana ale kɔnɔna na